Mali kuna fani jabran la ba amunu ban fla dungo do mali kona ni mali ko ka amba foy kan ni nyawma ne o ka émission be ka kene kuma dalale en youtube no so mi me dayale o mi me sigi chaque samedi à partir de 11h wala sa ka se ka famiol do maka kene kuna fani amunu be me dugo kono bianga plateau kene ka sanya la tege ka bubu mabel le wili na les journalistes anale kana masala wakati no kun kona na wala sa ale fene se ka famioli de o matoga amina ka kene kuna fani amunu be me dugo kono ni semaine konna na ani nyawma aywa an yɛrɛ bɛ ɲɛnkuma an bɛ mali kunnafoli filɛbaga bɛɛ fo ni maa ma sɔgɔlen b'an na nin wagati in na diaspora maliyɛn na an bɛ foli di olu fɛnɛ ma ka foli di jamanaden cɛman n'a musoman bɛɛ ma. D'accord, i bɛ se k'i yɛrɛ fɔ jama ye dɔɔni ne y'i fɔ mais a bɛ se ka kɛ mɔgɔ bɛnnen don i yɛrɛ da i bɛ dɔɔni fɔ walasa jama bɛ se ka faamuyali kɛ cogoya min na. Bon ne ye Bumabel Jawara n ye kunnafoli dila ye Dakar na n bɛ kunnafoli di Mamilon TV fɛnɛ la n bɛ association des médias sociaux n y'o président par intérim ye n'o ye page minnu bɛ Facebook kan média minnu bɛ Facebook kan olu président ye nin ye ani ni collectif des luwansés n'o ye kulu minnu sigilen don ka luwanse ko kɛlɛ kɛ bon n y'o président ye ani ni soutien à la justice kiiri ɲuman bɛ se ka sɔrɔ cogo jumɛn min président d'honneur bɛ maître Mamadu Ali Bacili bolo donc ne y'o président ba ye mais président d'honneur ye Mamadu Ali Bacili. Ok, monsieur Jawara an y'a latigɛ i n'an ka na masala wagati ni kungo kɔnɔ kunnafoniya dɔ bɛ bɔlɔlɔw sanfɛ an y'a bɛɛ wulila k'a ye dɔw y'a ye a bɛ se ka kɛ dɔw y'a ye depuis sura a bɛ se ka kɛ dɔw y'a ye sɔgɔmada in na komi i ye kunnafoni dila n t'a dɔn ni information jɔnjɔn b'i kan monsieur Jawara an bɛ fɛ ka min dɔn e ka kunnafoni di kɔnɔna na Wagner bɛ Mali la yan wa. Bon Wagner ka kɛ Mali la yan subaya ko tɛ le Mali était un état souverain n'a bɛ fɛn min kɛ a b'a ka jamanaden bolo ni Mali kan ka Wagner wele ko ka Mali sumaya Mali t'o dogo diɲɛ na ni y'an kalo 5 ye don o don an bɛ la sama kuma nɔfɛ mais mɔgɔ si se k'i bolo jɔ ko Wagner filɛ nin yɔrɔ in na ou bien u nana nin yɔrɔ in na mais a bɛɛ ye est-ce que u bɛ yan wa est-ce que u bɛ yan mais min bɛ n guwan kamana na an yɛrɛ ka kunnafonidila dɔw bɛ fara diɲɛ kan ka nin ŋunuŋunukan in lasama diɲɛ mɔgɔ bɛ kuma dɔ fɔ ko prévu an n'an ye fɛn fɛn fɔ ko na nin daluya ye donc ne tɛ se k'a fɔ e bɛ diɲɛ mɔgɔ bɛ se k'a fɔ cogo di ko na nin daluya n'o communauté internationale yɛrɛ ka taabolo ye n'i bɛ fɛn fɛn kɛ na nin daluya ye ni fɛn fɛn fɔra na nin daluya ye e ko dugu dɔ ma k'a ye kulu dɔw wele ko an n'o tɛ baara kɛ an n'o tɛ baara kɛ mun na parce que aw ye armée régulière di donc n'aw ye armée loyale ye donc a b'a bila aw kunna fɛnɛ min fɛnɛ ko k'a y'a wele o fɛnɛ armée dɔ de a fɛnɛ bɛ état dɔ de kɔnɔ a ko k'a y'a wele aw ka m'a wele a ye ministre des affaires étrangères o ko ma k'a m'a wele défense ministre o ni yɛrɛ ni a son homologue François Parly n'o ye français ka ministre des armées a n'o kumara o fɛnɛ k'a m'a wele CEDEAO président yɛrɛ nana jamana yɛrɛ président ba n'o ye Assimi Goïta ye ka n'a ɲininka a ko k'a t'a kalama ko fo n'a y'a sɔrɔ aw bɛ ɲimi ɲini n'an kun na Abdoulaye Diop bɔra k'a fɔ ko Wagner nin ye ko de ye min bɛ ka kɛ i n'a fɔ ko wɛrɛ b'a ko kɔrɔ olu yɛrɛ tɛ min dɔn. Mais Bobo min y'an dabali ban an y'a ye kunu ko Faransi Union européenne o ni Canada donc k'olu wulila ko wari min investira Wagner la ko wari kun man ka investi et puis ko Wagner man ka na Mali sol kan alors que an ka gouvernement ko k'a tɛ yan an b'o faamuya cogo di. Ne bɛ k'o de f'i ye sisan donc o de ye sisan n'a ma ɲa a tɔ kɛra tan an yɛrɛ bɛ plainte porter nin dugu ninnu kama. Vraiment pour diffamation. C'est pas un bolo ka plainte porte contre. Mais bien sûr que oui, i tɛ se ka jamana min bɛ i y'a ɲininka a k'i ma k'a ma fɛn min kɛ e tɛ se k'i bala la k'a fɔ k'a y'a kɛ k'a sɔrɔ a m'a kɛ a k'i ma k'a m'a kɛ a to n'a y'a kɛ tuma min na a ko k'a ye avion russe dɔ jɔlen ye tarmac kan aéroport la mais kuma avion russe man ka jɔ wa parking tɛ yan parking tɛ yan aérogare tɛ yan donc ne tɛ se k'a da la pankuru jigiyɔrɔ k'e ye dugu dɔ avion jiginnen o kana kɛ baasi ye i ye min bɔlen a kɔnɔ ni mun dɔ fɔ dɔrɔn i ye mɔgɔ min bɔlen a kɔnɔ si c'est un agent un élément de Wagner ou bien un agent de sécurité pour les paramilitaires russes mais à fɔ Russes kɔni bɛ na o tɛ baasi ye o aw ma Russes ka hélico 4 nalen wa Russes n'anw cɛ coopération o tɛ yan wa Russes tɛ MINUSMA yɛrɛ ka mission kɔnɔ wa donc ni Russes avion yɛrɛ yan a bɛ Russes de ɲininka o la an man k'aw ɲininka o la o parce que anw ta ye aéroport mun de c'est international n'a fɔra c'est international o kɔrɔ Mali kelen ta tɛ tugun a b'an ka dugukolo kan mais bɛɛ de ka pankuru bɛ se ka jigin a kan donc u ye kuma min fɔ ne yɛrɛ ɲɛ b'a la min don sisan vraiment an ka conseil de sécurité o ni ka conseil de sécurité saisi vraiment qu'on porte plainte pour dénonciation calomnieuse et diffamation i ma fɛn min ye kana na mɔgɔ parce que nin b'an ka partenaire la décourager de
et puis ni ma France yɛrɛ afɔlen kun ko in na bubu est-ce que e bɛ se k'i da don la walasa maliyɛnw ka faamuyali kɛ fa de bɛ ɲini ka don France la ni Wagner ko in na o faamuyara o France ka jatigɛ ye nin ko la an y'o faamuya parce que a bɛ wagati damadɔ bɔ bi Mali y'a yira k'a fɔ ani ɲuguna France ka baara la mɔgɔ caman fɔ non France tɛ aw yɛrɛ de don France kelen ma na yan France nana yan avec le partenariat des États-Unis olu de b'u renseignement d'u ma o ye k'a fina dugu kelen tɛ se k'a yɛrɛ ka lakana kɛ dugu bɛ jɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma i bɛ taa sɔrɔ kɛlɛkɛminɛn bɔ yɔrɔ dɔ la kunnafoni bɛ bɔ yɔrɔ dɔ la mais a bɛ kalo 2 ɲɔgɔnna bɔ Mali ni France cɛ tiɲɛna kunnafoni di sira fɛ parce que France bɛ coordonner fɛn fɛn da anw ma GPS la a bɛ erreur de frappe ye jusqu'à ce que Mali yɛrɛ erreur dɔ kɛ France nɔfɛ o kɛra la frappe de Bounti ni hakili b'a la France armée taara bombardement dɔ kɛ k'a ye jadisuw gosi k'a sɔrɔ a ye kɔɲɔkɛlaw de gosi furusirikɛlaw de gosi une famille Diallo cɛkɔrɔba n'a den n'a muso n'a fɛn bɛɛ an y'a ye k'a fɔ Fransikaw o coordination mun filɛ nin ye a ye coordonné GPS fɛn fɛn dan an ma a si tɛ sahaba ye bon bi Mali y'o de falen wa Mali monte en puissance an ka dugu 1600 o de bɛ bi min bɛ karogɛlɛn diinɛ mɔgɔw ka bolo kan donc armée wulila parce que jamanaden dɔw y'a yira k'a fɔ n bɛ exemple misali d'i ma Koro ni Bankasi kan Danamasako y'a yira k'a fɔ Bajangarakaw yɛrɛ kun ye désobéissance civile yɛrɛ décrété k'a fɔ k'olu yɛrɛ bɛna taa désobéissance civile la ni jamana tɛ n'u lakana mais bi jamana y'a k'a fɔ n'a m'a jɔ a jɔyɔrɔ ale yɛrɛ denw bɛna muruti a ma jamana y'i jɔ a jɔyɔrɔ o y'i jɔ a jɔyɔrɔ min na Faransi ko mun na o y'o kɛ k'a sɔrɔ ale t'o kalama Faransi ka élément min fana tun bɛ an ka conseil de sécurité kɔnɔna la n'an b'o kɛ conseil de défense kɔnɔna la o fana an ka finitigiw y'a jira k'a fɔ vraiment an ma jɛn n'a ye u ka bɔ an ka conseil kɔnɔ n'Amérique an ka défense bɛ hakilina mun ta an tɛ fɛ mɔgɔ ka bɔ a kalama bilen bon fɔlɔ n'i ko jateminɛ kɛ jadisiw kun bɛ na n'u kun nana u kun bɛ pylône de gosi n'u ye pylône gosi o ye anw ka communication brouillée n'an ka communication brouillée o kan min ye attaquera o kan bɛ obligé ka weleli kɛ France ka 3A de kan France ka satellite réseau de kan maintenant o renfort natɔ o fana bɛ bin embuscade kɔnɔ siɲɛ kelen tɛ siɲɛ fila tɛ siɲɛ caman donc an y'a ye mini minnu bɛ kɛ sira la fɛnɛ mɔgɔ si tɛ yɛlɛ mini kan n'anw tɛ anw de ka engins bɛ yɛlɛ mini kan bari sabula anw de ka itinéraire bɛ dɔn anw de ka bɔsiraw dɔnnen don an ye nin de jɔ kɔsa in na et que alhamdulilayi an n'an ka dugudenw bɛ la ka ɲɔgɔn faamuya armée bɛ la ka ɲɛ sɔrɔ baara ma donc o de ye Wagner ko in ye donc ni Mali armée prospère la dɔrɔn armée tɛ s'a yɛrɛ kɔrɔ an ka sɔrɔsiw tɛ fɛn dɔn n'i y'olu kelen ka koba dɔ kɛ o kɔrɔ ko Wagner de don Faransi ka miirina ye nin dɔrɔn de n tɛ u k'u bolo jɔ Wagner cɛ kelen na trop c'est trop e Faransi ni jadisiw ye baara kɛ yan i yɛrɛ y'a reconnu ko o sɔrɔla opération min fɛ k'i bɛ ka i kun tɛ terrain de maîtriser e ni mouvement armé ye baara kɛ yan jɔn ye wele ka na n ko Mali de y'i wele en tant qu'un état souverain en tant qu'un état membre de la communauté internationale an ye wele ka na anw yɛrɛ ni minnu bɛ ɲɔgɔn na marifa t'a la e n'olu bɛ baara kɛ Faransi ni MLA tɛ baara kɛ wa Faransi ni CEMA tɛ baara kɛ wa Faransi ni HCA tɛ baara kɛ wa olu ye armée de ya e ko Wagner tɛ armée ko an n'o kana baara kɛ an k'o kɛ tiɲɛ ye mais e yɛrɛ ni mouvement armé min bɛ ka baara kɛ olu ye armée de ya e ni mouvement armé min bɛ ka baara kɛ Kidali bi n'a bɛ patrouille kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a bɛ wulikajɔw kɛ n'a b'aw tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka coordination kɛ o tuma na mouvement armé olu ye armée de ye wa ko arme de b'u bolo o t'u nakun yɛrɛ fɛnɛ donc e nakun tɛ se ka kɛ i bɛ dɔ dɛmɛ i b'o sɛnɛ fɛnɛ dɛmɛ ne bolo e nana de ka basigi la ka Mali stabiliser ka accord minnu signé k'olu veiller olu la olu bɛ se ka baara bɛ se ka kɛ. mais Bobo accord in yɛrɛ est ce que accord in de tɛ ka maliyɛnw kan siri accord in yɛrɛ ye mun ye o juste de est ce que maliyɛnw bɛ accord in kɔnɔ kuma yɛrɛ dɔn yɛrɛ. bon n'i ye accord in ta k'a lajɛ maliyɛnw tɛ accord nin dɔn kelen parce que accord ni nature de ma dɔn. Voilà. Si c'est national, voilà. Si c'est international. Donc, alors qu'il y a un domaine qui c'est supraconstitutionnel, au corps de constitution sans fait. Si on fait n'a pas à au constitution sans fait. Nous avons dit que nous nika samara ka boyi sema ibi sene tigɛ ka bɛn samara ma bɛ samara tigɛ ka bɛn sema ibi samara falen yɛrɛ kɛ ibi samara falen de donc ne bolo ni accord yɔrɔ min bɛ yen n'a ni sariya sunba tɛ bɛn o de kan ka falen mais olu ko ayi ko sariya sunba kɔnɔla de bɛ falen ka bɛn accord ma o accord kelen mun filɛ nin ye minnu mouvement armé olu t'a kalama an yɛrɛ mun fana ye Mali an t'a kalama accord nana ka na Algérie kan ka taa lajɛ k'a di bɛɛ ma bɛɛ k'i réfléchir a kan a mana conseil des ministres la
a ma taa assemblée kɔnɔ a ma fɛsɛfɛsɛ k'a lajɛ a ma taa conseil de collectivité la ko k'a lajɛ ho conseil de collectivité m'a lajɛ k'a fɔ a y'a bila ka taa dugutigi bulon ni laadalatigiw ni danbetigiw fɛ yen an k'a lajɛ ni nin yɛlɛma in n'an ka jamana bɛ bɛn o de ye accord application gɛlɛyali ye parce que accord tɛ kɛlɛkɛla yɛrɛ fila ka hakilina tɛ minnu kan k'a dabila olu de ka hakilina don n'o ye faransi o faransi fana nana n'i bɛ n permet n k'o yɔrɔnin f'i ɲɛna faransi bɛna wagati min na 2012 o don mouvement kelen de tun bɛ an ka attaques revendiquer hali an ka mɔgɔ minnu sara agɛlɔg minnu y'a revendiquer MLA de don an kɔni tun b'o dɔrɔn de dɔn bon o MLA min filɛ nin ye Yadi tun b'o kɔnɔ Yadi ye baara kɛ MLA kɔnɔ Mayiga ye baara kɛ MLA kɔnɔ o conseil islamique Moujaou ka cɛ in Mayiga o ye baara k'o kɔnɔ donc kuma la surunya la terroriste ba bɛɛ tun ye kɛlɛ kɛ ni MLA ye kɛlɛ ma dalen kɔfɛ 2014 faransi de ye kulu lasigi k'u tila ka dɔ tɔgɔ da ko SEMA ka dɔ tɔgɔ da ko ACA ka dɔ tɔgɔ da ko MLA ka dɔ tɔgɔ da ACA ka Beni ani MAA mouvement arabe Azawad k'olu kɛ mouvement ye revendication politique b'olu bolo olu bɛ kuma min fɔ o bɛ se k'a lajɛ ka dɔ ninnu tɔgɔ da o kuma na n'o ye NJM ni JGM ni a ye tɔgɔ sugu bɛɛ da olu la k'olu kɛ banbagaci karo gɛlɛn tigɛ kulu ye ko mɔgɔ n'olu tɛ kuma alors que nin kulu bɛɛ tun bɛ baara kɛ ɲɔgɔn bolo a kɛlen k'u tila bɛɛ y'ale faransi ka mɔgɔw de o y'ale ka mɔgɔw de donc e tɛ se ka na accord ni accord ta k'a lajɛ accord ye kuma fila application gɛlɛyara mun na Mali y'a ka parti bɛɛ respecté a fɔra ko k'u ta k'u don armée kɔnɔ an y'o kɛ on est à peu près à moins de 10 000 éléments an ye min ta maa ba tan an bɛ nin kana surunya la an b'u ta jala min ka d'u ye an b'u don kɔnɔ mankan bɛ se ka da cogo min na n'i ye jateminɛ kɛ accord yɛrɛ fana kɔnɔna la gɛlɛya minnu tun bɛ yen n'o ye état ka budget 30% rétrocédé o baaraw b'a la ka kɛ bi an bɛ se ka fɔ san o san jamana bɛ min don Kidali dɔrɔn na c'est 11 milliards jamana bɛ min don Kidali dɔrɔn na c'est 11 milliards donc n'i y'a bɔra o fana na tugun ka na basigi bɛ se ka na cogo jumɛn a fɔra an k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma an k'o baara kɛ mais san o san o mouvement kelen min bɛ ka anw dekun olu de bɛ tila k'u ka anniversaire fêté marifa wɛrɛw b'u bolo min u donna anw ka armée la ni marifa min n'o tɛ kelen mais an bɛ se k'o lakali tugun o drapeau wɛrɛ bila ka flotter tugun o MINUSMA kelen bɛ na ka na o n'olu bɛ sigi tantiw kɔrɔ olu bɛ ka anniversaire kɛ k'u ka fɛnw kɛ tuma dɔw la f'u bɛ jamana drapeau don fali la wa u ka maa dɔw bɛ armée kɔnɔ olu taara o tuma accord bɛ appliquer cogo di ni insécurité ma baissé o insécurité fana gɛlɛyayɔrɔ ye yɔrɔ jumɛn ye Niger président bɔra k'a fɔ Nations Unies ka rapport caman bɔra k'a fɔ ko minnu b'a fɔ ko u ye rebelles ye olu kelenw de ye djihadistes ye parce que Niger président y'a fɔ en tant que Mali min y'i jɔ a jɔyɔrɔ ka Kidali sécuriser ka Kidali bɔ sanctuaire la à l'armée malienne ko terroristes tɛ ba tan ni ka segin na bon mouvement armé min bɛ yen min yɛrɛ y'a jira k'a fɔ k'ale bɛ accord kɔnɔ si il fait partie des mouvements signataires de l'accord mais munna o ni armée tɛ jɛ ka coordination baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ e bɛ armée bɔ yen faransi de bɛ yen i ka da bɛ tugun ka fenêtre yɛlɛ soso bɛ don wa soso tɛ don donc Mali jamana ka bɛnkɛyɔrɔ ani jamana ka bolofara yɔrɔ bɛɛ a bɛɛ kan ka to jamana de bolo faransi ka mission de wa o faransi kelen o ni mouvement armé bɛ baara la ale min ban ka baara kɛ ni mouvement armé ko tɛ armée régulière ye ale bɛ ka baara kɛ n'o ye mais anw de ta tɔgɔ bɛ da la ko Wagner n'i ye Russie kɛ Wagner ye o i ka ko de y'i bolo i ni Russie état de b'o ɲɛnabɔ ɲɔgɔn cɛ droit de veto b'aw de bolo aw de bɛ conseil permanent des Nations Unies na conseil de sécurité aw de ye membre permanent des Nations Unies na anw ka sira foyi t'a la voilà. Donc faransikan ni pression est-ce qu'a tɛna Russie reporter ya au contraire nin bɛna dɔ de fara parce que faransi ni Russie bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ phase éliminatoire de la u ye ale tan Ukraine problème na u bɛ ɲɔgɔn na ye parce que Russie ka u b'a fɔ yɔrɔ min na ko les coffins russes n'o ye Russie ka mara bɛ boli yɔrɔ minnu kan kɔsa in na OTAN kelen bɛ ka taa ka manœuvre militaire la sama ka na se o yɔrɔ ninnu na Russie ye kangari da Poutine yɛrɛ bɔra ka démonstration dɔw kɛ a ye missile de croisière dɔw fili k'olu lajɛ a tila tugun ka a ka sous-marin dɔw labɔ tugun k'i jɔ a kɛlɛkɛsen kan ko il est prêt maintenant à donner une réponse militaire à l'Union européenne et aux États-Unis donc o kɛlɛ bololalen don n'a fɔra ko Russie bɛ ka na nin tugun Sahel fana kɔnɔ donc je pense que Faransi bɛ Russie yɛlɛma ka kɛ Wagner ye donc Russie bɔra k'a f'u ɲɛna ale y'a fɔ Lavrov bɔra k'a fɔ mun ye affaires étrangères ye ale ni Mali ma bɛn foyi kan olu tɛ Wagner ko kalama an yɛrɛ fana bɔra k'a fɔ an t'a kalama donc ni Russie bɛ na anw fɛ yen ça c'est une coopération qui ne date pas aujourd'hui depuis l'URSS et avec la Russie aussi depuis 2019 an ni Russie bɛ ɲɔgɔn bolo donc entre État je crois que la coopération maintenant elle est admise donc ni i bɔr'o la
k'i bɛna fɔ ko Russie tɛ découragé parce que Russie yɛrɛ mago bɛ 64 bases militaires de la Afrique kɔnɔ d'ici 2030. Donc à travers le Mali déjà, ça c'est un acquis. Donc Russie ɲɛ b'a la k'a fɔ ale ye erreur kɛ Libye perdili la parce que Russie ka allié stratégique de tun ye Libye, mais tellement que Union européenne bɔra ka na ni argument mun ye diɲɛlatigɛ ka basigi ni Sahel ka basigi ma, vraiment olu ye Libye labila. Kɛra contraire. O ye Libye labilali min kɛ o kɔlɔlɔ filɛ ka jigin na Mali Sahel bɛɛ kɔnɔna na. Donc Russie ko k'ale se k'i sigi tun ka allié to yen ka fɛn kɛ. Donc France bɛ sɛgɛn nin kuma in na n'a kan ka min kɛ a k'i labɛn o kama. Le Mali est un état sɔrɔ fo Nations Unies ye acte wɛrɛ ta tun ka Mali yɛrɛ dénationaliser ka an bɔ nationya la. Est-ce que bɛ se k'o kɛ? Ne t'a dɔn a b'olu de bolo n'u kɔni tɛ se k'o kɛ u k'a bila u kun na. C'est pour ça ne bɛ min fɔ Maliyɛnw ye k'an ni communauté internationale bɛ ɲɔgɔn na Maliyɛnw k'a langage dabila. Langage min don c'est très erroné. An ni communauté internationale tɛ ɲɔgɔn na. An ka partenaire bɛ Chine a n'an bɛ ɲɔgɔn bolo, an ka partenaire bɛ Russie a n'an bɛ ɲɔgɔn bolo, Turquie u n'an bɛ ɲɔgɔn bolo, et puis k'a fɔ fana k'an ni CEDEAO bɛ ɲɔgɔn na an ni CEDEAO tɛ ɲɔgɔn na. An ni duguw de bɛ ɲɔgɔn na qui sont pro-français et qui veut sinon Nana Akufo u ka sommet min kɛra le 12 u ye discussion ba k'u ni ɲɔgɔn cɛ an ye kibaruyaw sɔrɔ minnu y'a jira k'a fɔ non Mali tɛ se ka sanctionner ka se niveau dɔ la k'a da kan nin et puis bi CEDEAO de mun na CEDEAO tɛ sɔn k'i jɔ i jɔyɔrɔ k'a fɔ France ye bon France il est temps que e yɛrɛ fana k'a lajɛ i bɛ Mali fana kɔnɔ résultat ma di e bɛ ka Mali ta de fɔ mais France min bɛ yan san o san n'a contrat bɛ renouveler n ko France ye contrat a ko ko élection kɛ ko élection tɛ bɔ a dɔgɔ kɔrɔ. Bon n'a y'a jateminɛ a bɛ komi président minnu bɛɛ bɛ ka président minnu bɛ CEDEAO kɔnɔ olu bɛ ka France de représenter donc est ce que olu bɛna se k'o kuma in fɔ. Bon n'o de ma ban an tɛ an yɛrɛ sɔrɔ parce que ni bolofima ni taama ma ban bolofima tɛ jɔ donc o président minnu bɛ yen qui sont mal élus pour France de bɛ se k'olu couvrir k'olu ka baara bɛɛ kɛ o ye erreur de ye parce que a fɔ mun na bi aw ye fɛn fɛn fɔ Mali la nin bɛɛ cɛ Mali ma ka engagement respecté o ye cɛ Mali ka kan ka mais France yɛrɛ bɛ yan 8 ans bilan est négatif. Mais an ka jamana kɔnɔdenw tɛ se k'o kɛ k'o d'u ma wa. Non ni y'an k'o kɛ o CEDEAO mun bɛ yan min bɛ farafinna worodugu fan yɛrɛ intérêt représenté. Ka bɔ yɛrɛ de ma o an ka camancɛ fanga mɔgɔw tɛ se ka France ka bilan zoro kɛ k'a di CEDEAO ma wa. Bon mun na CEDEAO yɛrɛ tɛ France rappeler k'a fɔ dɔ bɛ Mali la dɔ bɛ fɛnɛ la e min bɛ Mali la yan san joli résultat 0 et puis fɛnɛ i bɛ ka fɛn fɛn fɔ i yɛrɛ jɔda ye mun ye Mali sumayali la parce que ni Mali ma Mali ni Burkina ni Niger an bɛ gɛlɛyaba kɔnɔ parce que ni ye zone de liberté kɔnɔna ta k'a lajɛ les 3 frontières la k'a lajɛ France ka présence ka bon wa jadisiw ka ca e bɛ se ka kɛ o e ka présence se ka bonya jadisi ka caya e dun nalen don lakana de la kana domina intervention militaire et France bina domina le 7 janvier ne ma fili mais c'est ka fili mais le 7 janvier fanfala nunu dɔw don France ka intervention daminɛ la depuis Serval do wagati mina mais ngo France bina domina o y'a sɔrɔ jadisi bɛɛ maa 300 6 mois France ko k'ale mɔgɔ 300 fara ka bɔ a la o ye joli o tɛ 2,000 ni 700 tɔma to ya ne o kɔfɛ a ye fagalu fɔ n'i y'o bɛɛ bɔ 300 la a kan ka dɔgɔya de wa a kan ka caya de. A kan ka dɔgɔya de. MINUSMA ka élément minnu b'anw fɛ yan ça fait à peu près 15 000 éléments maa 15,000 France yɛrɛ si o yɛrɛ bɛ nin yɛrɛ ka na ca anw yɛrɛ ka population Mali armée yɛrɛ bɛɛ 200 000 o si la kɛlɛ tɛ ban. O kuma na anw yɛrɛ ka ca ni jadisiw ye siɲɛ 10,000 an ka ca n'u ye e bɛ se ka sɔn cogo di France nana ni drone 3 blindé léger 250 et blindé lourd 350 blindé léger 200 dɔɔni a bilu kunna ko avion mun bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko mirage o mirage min bɛ yen n'a associé don Tchad o 6 de ɲɛsinnen don Sahel kɔnɔ kɛlɛ ma. Mais munna Tchad faralen don France kan Sahel dugu tɔw kɛlɛ. Non France ninnu ye Tchad ka bolofaraw de ye o. France nous n'est pas boulot fraudé comme Amadou Konala mais qu'à finir avec tous ces éléments là mais mon anti opération Barkhane est fait inventaire Mouna il est temps qu'il y ait une opération Barkhane inventaire qu'il y a un Takuba et opération Barkhane il y a une cavoko du coup et bon Barkhane n'a qu'à Takuba là mais il Barkhane faut n'engager un inventaire qui est un peu de respect et c'est quand même une badine qui code quand là qu'il faut une opération Bana sans que un mot bilan il faut qu'on fasse l'inventaire de l'opération Barkhane. Et c'est rare passer Union européenne alors que est mun il faut que ka point fo ni bon atoto ni jadi si hakendi ou ben yoro indi la ou concentrer no yoro indi la bon vraiment armée Mali de se ka kele ke en profondeur casser au ma donc takuba ka appui be hakendi que ça soit en logistique que ça soit en armement
que ça soit en effectif a mana k'a sira o sira donc e m'o kɛ e b'an ka dugukolo sanfɛ yɔrɔ dɔw bɛ yen i b'a fɔ an kana se ke e bɛ ka fɛn dɔ jateminɛ yɔrɔ dɔw bɛ yen i natɔ baara la kuma dɔ la i ni gradɛriw bɛɛ bɛ na kuma dɔ la i ni bulldozer bɛ na kɛlɛ sera bulldozer nali ma wa ne tɛ fɛn dɔ ɲini na donc franchement k'a fɔ a ye a bɛ ka jɔrɔ min na a kɛra ka ban n'o ye k'a fɔ u ni Russie a bɛ ka jɔrɔ min na a kɛra ka ban barisabula Mali mɔgɔbaw bɛɛ dangali don donc France bɛ ka affaibli si tu vas actuellement au sommet de l'État n'i ye France yɛrɛ ka au sommet de l'État français mankanba wulilen don parce que vraiment u ka Sénat mɔgɔw y'a jira France fɛn u ka lasigidenw y'a jira France la Macron k'a fɔ ale tɛ se ka nin faamu France yɛrɛ ka diplomatie ka kɛ e ko k'e bɛ taa dugu la ka tila k'a bɔ a ma tan o ye kelen ye filanan i ka colonie bɛ ka perdre i bolo bɛɛ bɛ k'a fɔ k'a t'i fɛ an ka lajɛ franchement an ka wari min bɛ ka taa n'o ye 1 milliard d'euros ye n'i bɛ k'o don opération Barkhane na ale de bɛ assistance budgétaire mun kɛ Mali yɛrɛ ye k'a fɔ k'o bɛɛ kɔfɛ e yɛrɛ man di Mali ye yanni an ka taa Mali jalaki fana an ka e yɛrɛ nin kan u y'a réunion kɛ o don kɔsa in na de a n'a ka a ye conseil de défense kɛ k'ale ye ɲɛ de ye Wagner ye Mali la an k'an sigi an k'a kɔnɔ a ye conseil de défense k'a ye ɲɛ de ye Wagner ye Mali la ne bolo n'a kɔni nana a bɛ Russie de a bɛ Wagner de faga a t'anw faga parce que Wagner ni Russie tɛ ɲɔgɔn sira la an kɔni b'a dɔn k'a fɔ an ni Russie de bɛ ɲɔgɔn bolo i n'a fɔ an n'ale yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn bolo cogo min donc n'a y'a dɔn k'a tɛ gɛlɛya n'a gɛlɛyara ka se nin ma dans 6 mois an ka demande kɛ dɔrɔn an ka bɔ CFA la dɔwɛrɛ tɛ an ka sanu du bɛ yen an ka lajɛ Bubu ye caman bɔ sanu in na sa dɛ Ngu ye caman bɔ sanu in na dɛ mais sanu in tɔw bɛ yen parce que aujourd'hui hali n'a y'a jateminɛ en ressource Mali de bɛ se ka kɛ dugu ye dugu min bɛ laban bɔli ma Mali yɛrɛ ka ressource dɔw bɛ yen ça c'est à l'infini olu bɛ bɔ a tɛ ban donc o ye Mali dugukolo nafa dɔ ye k'a daminɛ Kayi fo Kidal Mali fan si tɛ yen k'i tɛ nafa sɔrɔ yɔrɔ min na sanu dɔrɔn tɛ quoi bon n'i ye ala an ka sanuko ta k'a lajɛ France bɛ ka jouer min kan anw na sanu na à travers les miniers mais il faut qu'an ka sabali cogo di an ka mine bɛɛ fara ɲɔgɔn kan 13 mines o de bɛ exploiter anw fɛ yan o 13 mines mun filɛ nin ye o bɛ 65 tonnes de bɔ mine artisanale minnu bɛ yen o ye 10 tonnes dɔw ye mais i b'a dɔn Mali bɛ joli sɔrɔ nin 13 mines na san kɔnɔ 455 milliards o mini fana o bɛ calculer cogo min na n'o fɔra i ɲɛna i bɛ sa ni mini bɔgɔ bɔra o bɔgɔ bɔlen kɔfɛ o tubabu de bɛ taa ni bɔgɔ ye kɔfɛ u tɛ bɔgɔ kɔ anw ɲɛna dɛ u bɛ taa bɔgɔ ko kɔfɛ n'u ye bɔgɔ ko kɔfɛ u b'a fɔ ko ko wa ko tonne kelen ko kilo kelen de sɔrɔla o y'a sɔrɔ kilo 4 sɔrɔla o kilo 4 fana n'u y'o fana bɔ an ka 20% t'o la dɛ u b'o kilo 4 fana traiter k'o ban k'o bɛɛ lawaleya k'o feere o de la an ka 20% b'o de fana la o 20% fana an t'o fana bɛɛ sɔrɔ dɛ a ye tali min ye ka taa feere yɔrɔ ni baara minnu fana kɛra o fana bɛ tigɛ an b'o tila ni ɲɔgɔn cɛ donc n'i ye Mali yɛrɛ min to a togoya dɔrɔn na le Mali bɛ min sɔrɔ mine dɔrɔn na ça fait 193 tonnes d'or an b'o de sɔrɔ et qui va nous revenir à 7000 milliards an b'o de sɔrɔ fɛn dɔrɔn na maintenant munna sanu bɛ bɔ nin manamana ko in na parce que français ka représentant mun bɛ yen o de bɛ baara bɛɛ labɛn o sanu de réserve anw ni yɔrɔ ye min ye o de fana bɛ taa o sanu dɔ fɛ yen dɔ bɛ tigɛ tun k'o di français ma ka CFA fana garanti donc o kumana i bɛ fɛ an ka kɛ cogo di mais munna anw t'an ka franc n'an tɛ franc malien ma dɛ parce que mɔgɔw b'a ko franc malien hali bi i lielen don France la franc malien mɔgɔw b'a ko franc malien a tant que franc in de b'a kan i bɛ France de la i tɛ se o de y'a to u b'a fɔ ko non ko Modibo Keyita tun bɛ y'a ye franc malien ma ɲɛ sɔrɔ Modibo Keyita ka waati parce que c'est lielen don France la toujours tun nana kɛ mankan ye en 65 dɔwɛrɛ tɛ parce que an tun lielen don France la hali bi maintenant an bɛ mun de kɛ an yɛrɛ k'an ka sanu évaluer k'a lajɛ k'o débiter ka an ka monnaie garantie n'o ye n'an ka monnaie garantie n'o ye an yɛrɛ bɛ an ka to sigi an ka fɛn bɛɛ kan c'est vrai ni France ye tɔnɔ min san anw ma il faut voir 94 dévaluation min kɛra pour que franc français ka don euro la il a fallu que franc CFA de ka dévaluer France ka don euro la o kɔrɔ ni fɛn b'i bolo n'i ka so kun ye 1000 i ka so kɛra 500 ye n'a sɔrɔ i kan ka voyager ni 1,500,000 b'i bolo i ka wari kɛra 250,000 an ye nin bɛɛ kun a pɛti ka ca ni milliard ba 7 min tiɲɛna anw o y'a sɔrɔ mɔgɔw labɛnnen don u kan ka baara min kɛ bon ECO fana kan ka na tugun ECO fana mun ye b'o dɔn wa ECO fana ECO fana économie coloniale dont ye franc coloniale ye n'i ko k'i b'i sigi k'a dimi lajɛ an ka économie bon an ma bɔ yɛrɛ o
ka bɔ cogo di ngo école fana n'o école fana nana tugun économie coloniale ayiwa donc o fana ka bɔ cogo ani bɔra ka jan bon n'i y'o école fana ta k'a lajɛ sisan o école fana tugun mini fana b'an bolo tugun o fana kan sefa kan ka dévaler tugun école dɔ de bɛ tigɛ ka bɔ sefa la tugun donc o kɔrɔ ye misa Mali ka don école in na jagoya non yan'a ka se école yɛrɛ de ma dɛ ressources bɛ dugu minnu bolo an k'an yɛrɛ ta ka bɔ sefa la fɔlɔ n b'o f'i ye n'an yɛrɛ ta ka bɔ sefa la o de y'an ka développement yɛrɛ fɔlɔ-fɔlɔ ye pour le moment France bɛ fɛ cogo bɛɛ la ka transition détruire parce que aujourd'hui ambition fɛn fɛn bɛ Mali la il faut que le Mali soit un état souverain d'abord atteint que o de ma kɛ balo ka bɔ a bɔcogo la sɔrɔ ka kɛ a sɔrɔcogo la France ja tigɛra ka ko dɔ ye anw kɛra premier en production de coton ɲina indice bɛ y'a yira k'anw ye premier mais k'anw to France ka jɔnya juru la nana bɛ baaraw ni fɛn kɛ France de b'anw ka kɔɔri ta ka taa représenter kɔfɛ CNDT bɛ taa ka taa da hali sisan an ka kɔɔri bɛ feere min na an t'a da dɔn a bɛ taa sɛbɛn an ka kɔɔri kan yɛrɛ ko made in France anw de bɛ 52 di an ka kɔɔri sɛnɛnaw ma 55 kɔɔri sanni na ka tila ka ristourne ni verser ye CNDT bɛ ristourne ni verser ye mais karisa i ni cɛ ni baraji kɔɔri feerela nin la ristourne fɛn nin ristourne nin bɛ verser i b'a kalama wari yɛrɛ mun sɔrɔla a feerela min na da la kɔfɛ an t'o dɔn 800 000 tonnes de coton an bɛ bɔ n'o de mais n'i y'an finɛ kɔsa in na baara min kɛra an ye engrais partenaires falen ka fɛn caman falen i b'a dɔn an ye joli sɔrɔ 365%. 730 000 tonnes supplémentaires an y'o de sɔrɔ k'o fara dɔ in kan donc an kɛra premier ye tugun alhamdulillah bon san wɛrɛ an bɛna mini contrat minnu fana falen ale ni sanu kura minnu yera Afrique du Sud ni Ghana kɔfɛ an bɛ tila ka premier place fana sɔrɔ alhamdulillah o latigɛra o n bɛ ka mun ɲɛ fana o latigɛra donc France bɛ appui budgétaire mun kan anw ye qui va environ dans les an bɛ min kɔni kalama dɔwɛrɛw bɛ yen Union européenne ta bɛ yen mais France yɛrɛ bɛ min jɛ de o 65 milliards donc bi an bɛ se k'o wo combler ni fɛn bɛɛ donc sur le plan militaire France ye jadisme dilan ka na an ka fɛɛrɛ k'o bɔ an da la bon o de sira sɔrɔla parce que partenaire min bɛ Mali bolo bi Mali t'a da hakɛ dɔn dɔw bɛ yen olu ko k'u bɛna u ka armement u ka kana Mali dɛmɛ olu bɛ kuluwo kɛlɛ de dɔn bubu olu fana ka dɛmɛli ninnu kana kɛ France ta ɲɔgɔnna ye non o tɛ kɛ France ta ɲɔgɔnna ye mun na parce que olu ni Mali bɛnna min kan min y'o yɔrɔ ɲɛf'i ɲɛna olu ka école militaire de la olu bɛ fɛ ka Mali kɛlɛ kɛ u ka école militaire kɛyɔrɔ de par exemple sisan u ka kɛlɛkɛla minnu bɛ yen minnu kan ka kɛlɛ kɛ kulujugu cɛmanw la Mali kɛlɛkɛyɔrɔ la parce que quand tu prends le plateau de Dokon ale ni delta inférieur kɔnɔna la donc fo kana Omburi mara kɔnɔna la donc olu b'u ka cɛdenw bila ka na minnu bɛ kalan na u kana sage kɛ o yɔrɔ la dɔw fana bɛ yen olu bɛ cɛncɛnkan kɛlɛ olu bɛ fɛ k'o de ɲɛdɔn parce que a bɛ fɔ o de ma ko armée il faut avoir toutes les commodités maintenant d'une armée cɛncɛn kulu ji nin bɛɛ kan ka dɔn anw yɛrɛ fana ka mɔgɔw kan ka bɔ ka taa dugu dɔw la baji bɛ yɔrɔ min na kɔgɔji bɛ yɔrɔ minnu na ka taa jikan kɛlɛ fana ɲɛdɔn kɔgɔjikan kɛlɛ fana ɲɛdɔn an fana bɛ se ka partenariat kɛ o mɔgɔ caman de b'an bolo donc erreur min yɛrɛ y'an sɔrɔ n'a yɛrɛ y'a to an ka kɛlɛkɛden caman binna parce que an ka cɛdenw ma former cɛncɛn ka kɛlɛ la u t'a dɔn o sɔrɔla min fɛ n bɛna o yɔrɔ fana f'i ɲɛna tu sais que France bɛ Sahel in kɔnɔna la France bɛ k'a yɛrɛ fana former de koyi France tun tɛ Sahel ka kɔnɔ parce que la meilleure infanterie du monde infanterie duguma kɛlɛ France de don mais a ma sɔn ka jigin dɛ Mali la tellement que a b'a dɔn k'a ye tiɲɛni kɛ duguma bombe fɛn bɛ duguma ale ka bombe de don sinon France ɲɔgɔn tɛ infanterie de la a ka avion min b'a bolo a ka précision c'est 1 millimètre près o de ye Rafale ye a bɛ se ka aw mɔgɔw fila to ɲɔgɔn na ka kelen ta ka bɔ a la ka sɔrɔ a ma se dɔ in ma mais o de bɛ France bolo mais i dilan ka France ka Rafale di Mali ma fɔlɔ a ma kɛ Irish avion joli dan anw ma an ka jɛ ni san cɛ an n'u bɛ ɲɔgɔn bolo bolibafɛn di joli la hali n'a sɔrɔ an b'a san mais France ma sɔn ka Rafale feere anw parce que ale bɛ fɛn min dilan ne bɛ kɛlɛ kɛ na a t'o d'anw ma abada wa a ka Mirage de bɛna intervention kɛ France ka Rafale mais ka précision de f'i ye dɛ n'a y'a ja a bɛ se ka aw fila to ɲɔgɔn na ka kelen bɔ yen ka kelen to yen donc an bɛ yɔrɔ min na ko bi an bɛ ka siran min ta an ka jamana ɲɛmɔgɔw an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma tiɲɛ don an bɛ fɔ ɲɔgɔn ka hakilina caman na mais si l'existence de la nation est en danger ni jamana yɛrɛ ka basigi ani jamana ko yɛrɛ de bɛ danger la an kana coloration politique lajɛ o la o hukumu kɔnɔna na an bɛ taa i yɛrɛ jɛlen don n'a ye sisan nɔ komi nin baaraba in bɛɛ bɛ ka kɛ mɔgɔ minnu bɛ ka fɔ k'u ka dɔ fara transition kan ko élection tɛ se ka kɛ février
le 27 février yakilina ye jumɛn la parce que comme ni baaraba in bɛɛ bɛ ka kɛ e yɛrɛ fɛ ninnu minnu bɛ fanga la sisan dɔ kan ka fara ninnu ka wagati janya kan wa. Bon i b'a dɔn cɛ dɔw de ɲɛ b'a yɛrɛ la ninnu le gouvernement de la transition manque de volonté de b'a la a ka volonté affichée tɛ ne bolo n'i bɛ baara la n'i y'i degun b'i la yɔrɔ min na i b'o de fɔ. Problème de communication b'o la. Problème de communication b'o la ni mɔgɔ k'i ma i ye layidu di ne ma karisa ne bɛ fɛ i ye layidu min di ne ma k'a bɛ kɛ nin wagati la i ye layidu ta malidenw ɲɛkɔrɔ i ye layidu ta diɲɛ ɲɛkɔrɔ mais gouvernement ye malidenw dɔgɔya yɔrɔ jumɛn. Le gouvernement a pris l'engagement devant le CNT qui est censé représenter le peuple malien. An n'a sɔrɔ élu tɛ mais olu de bɛ ka organisateur place fa bi i ye layidu ta i y'i ka programme di ne fɛ n'i tɛ se yanni ka CEDEAO la informer i bɛ CNT de informer. Donc ma CNT informer. Gouvernement de hali bi gouvernement ma CNT informer k'ale tɛ se ka élection kɛ fɔlɔ mais ni gouvernement ko ye CNT informer k'a fɔ CNT ne ye layidu ta e ɲɛkɔrɔ jamanadenw ɲɛkɔrɔ à travers toi une personne morale du peuple malien ne nana n jɔ ne ye layidu ta tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la nin gɛlɛya in bɛ yen nin gɛlɛya in bɛ yen nin ma se ka nin kɛ ne ma se ka nin kɛ CNT de tun bɛ lettre ci CEDEAO ma n'o ka tun bɛ se nin na. Ne ko Bubu ko fana k'u ka charte in t'a dɔn ni i ye charte in kalan fo k'a kɔnɔna faamuya k'u ka charte in kɔnɔna na k'a sɛbɛnlen b'a kɔnɔ ko dɔ bɛ se ka fara ne yɛrɛ min ye kunnafonidila ye ala ko cɛ maa kalan fɔlɔ n t'a kɔnɔ kuma dɔn donc n tɛna se ka kuma a kan n t'a dɔn n'i fana ye kunnafonidila ye n'i bɛ charte in kɔnɔ kuma dɔn parce que ko charte in kɔnɔ ko dɔ bɛ se ka fara transition kan k'o b'a kɔnɔ. I bɛ taa charte in daminɛ kabini page fɔlɔ k'a yɛlɛma ka taa don scanner la i ta y'a fansi tiɲɛ tɛ. Donc i y'a kalan. Tiɲɛ tɛ a t'a fansi n'an bɛ kuma an ka kuma n'ala cɛ la i b'a dɔn ni ko gɛlɛyara ne bɛ ka min f'i ɲɛna o de tun ye procédure ye ne olu kun sera CNT ma CNT kun ka CEDEAO saisi en ce moment sur le peuple d'une manière o de kun y'a ɲini ko ka sanction prolonger gouvernement ye nin gɛlɛya in sɔrɔ ka ye nin gɛlɛya in sɔrɔ est ce que sanction kun bɛ ka cible gouvernement kama bi est ce que o kun bɛ kɛ wa parce que gouvernement m'a laɲini kɛ o CNT de y'a laɲini kɛ parce que o y'a sɔrɔ gouvernement taara i dan tigɛ CNT n'i ye layidu ta mɔgɔ min ɲɛma i bɛ taa n'i dɛsɛra taa fɔ o de ye o ne bɛ min f'i ɲɛna n terimuso transition foyi ma kɛ Mali kɔnɔ k'a ma prolonger a fɔlɔ-fɔlɔ 68 Musa ye coup d'état kɛ k'a bɛ kalo 6 kɛ Musa ye san 23 de kɛ a kɛra an nana 91 CTSP olu k'u bɛ kalo 9 kɛ kalo 6 farala kan u ye kalo 15 kɛ n'an bɔr'o la an bɛna Jɔnkunna ka waati 2012 CEDEAO ye san 1 fara Jɔnkunna kun Jɔnkunna kun ka tile 45 kɛ CEDEAO ye san 1 fara kun a ma prolonger wa donc mun de b'an bali surtout une transition meilleure comme celle-ci qui veut aujourd'hui changer de partenaire, qui a des ambitions, qui veut conduire le Mali vers un Mali souverain. Mais qu'est-ce qui nous empêche ni kono ko fo ki dantige mais Assimi bi ka erreur doke o erreur de bobo almamite o na la ke nyemo koy ibe kuma di e Assimi te son kuma Assimi te se kuma la olu yo kuma o de ala makra fo ichi mi te se kuma la labila Musa ku me sigi de ma kuma donc Assimi ki sigi ma mo ta tasra donc abani minche na ba don abe kuma boy ga people de gum biga ani tasra ayira jamanadenw ne ka kele to jamanadenw bulu mais kana to ki sigi et discours politique là gouvernement ka discours politique en boro kono pour bani nu anga bo kono ami discours politique c'est-à-dire et on de ni ke on de au desara nan de ni ke akano fo o mayu gouvernement mo minke moi je ne suis pas d'accord parce que gouvernement nana domina ne akili be shogal ka discours là ako vraiment ça sera un gouvernement de rupture o koro mi amna dantige ani tabulu koro ni ñoŋote no e tiey e gouvernement shogal be boyan ko mo la ka tan mobli tan woroy kata aka mission shogal bora segu ni a chien fla shogal bora ñono o dongo mobli ka tan mobli tan ani shekin shogal bora kata pont inauguré a Jabali a Shimama mo be bili be barala shogal bora inauguration mobli vewtum me ka tan joli ete ka terne vika nga réduit dio etiki toni era fa eta ka terne vie ma réduit mais de quoi et allez Assimi mingo ka ye 2 tiers bois ka ya ka 2 tiers fene o lu kuma de ama fo ka a janyo ngolo sinon et a dalo abemi il sera colon ça va colon nan ndron ida mais militairement moi je les soutiens mais politiquement c'est nul na nganga kuma ame kuma ni minya na kwa fokoy
militairement ambition boula ça va marcher. C'est des militaires aussi. Voilà. Donc militairement ça va. Donc le gouvernement aussi est semi-militaire parce que le gouvernement a tous les postes et de tous les ministères régaliens à bébé militaire ou des boulots. Donc discours politique nous a beaucoup là. Ou ka beaucoup non ou ka essayer ambition be présent ou ko afficher volonté be gouvernement là ko afficher ou ka contraindre que c'est doit be segin en janvier 2022 bina seka c'est doit la convaincre to di quand élection sera le 27 février ou ka c'est doit la convaincre mu yedron ko c'est doit joda kara mu malika basigila parce que c'est ningola bay parce que fait mi malika sécurité attend le gouvernement ka sécurité ka reculer ko gouvernement ici tu ne peux pas recevoir des milliers de soldats d'autrui d'étrangers ka kala ka ko la kana ko ki kilinga ko Mali kelen kungo do na soro mo wara kelga chetia mais d'autant plus que ministre bien c'est là où ministre en mission kono et tient bien et nous allemand ka instructeur au 50 000 na yara kunya bala bololo sans fait allemand ko ku nu ka kelga chedon retire voilà au be kuma vrai folo mais au lu bien franciga 5000 be sahel kono 1000 nation do et malima don yeni be fara nyonga sorasi ba muga ona nyogo na boyengo ko fara mali sorasi ga no la kana bala kuma nana ne kelen to décider parce que l'élection fait partie de la sécurité. Fanga sodema. Faut qu'il y ait la là de lakana be élection mais lakana de kono. Ni a mais élection mais lakana de kono. OK. Tiendo akoko ka élection ka benma. Okumana dien joram na kemui. O te kelien. Mi fene kera ka teme dien jora fene mui. Il faut qu'il y ait une commission de suivi des opérations et de suivi des missions onisiennes. Mission onisienne munumbi. Akara ministre ou akara sugo sui. Anga la ou ka parler mi ou ka déterminer ou fene joro mi ou ka fo mais attend que gouvernement ma boko re nyefo ka seda ou la sigi seda o re fene joda kara munye kalotan cheki nkono are re fene munke ka mali basigi kele flana munye amina dati kura mun di seda o joda ta ke munye anga état de lieu que nous fait nous ga ni sans fla faraka te sumaya muna parce que nangwa nshi ana ala la seda o bo kalama ambo kalama Francis Debiga dugu nyagami bon attends français bika dugu nyagami c'est là où banno ko tient fort français avec Sandroudi Mali sur l'élection si c'est l'insécurité qui empêche le Mali d'organiser les élections attends la France est sur le sol Mali attends la France qui conduit les opérations pour la stabilité du Mali ntenim sonné de afina na sans fla duma be singana fotu ngama saka bubu angata ni kumai bubu anya ka jamana shofelo no because be no ye kala do be ko dem parina ben bubu akልና juma ni koina. Bon, ninko nunu ye yela kodi. Ne yela kodi ala ye dugu dan. Nala ba bon nogola. Abe justice nyuma ke. Ni ye dugu bolé nogola. Ibta sur kiri de nyana. C'est pour cela Nabila Issa ba fo ko dugu min dumena kiri buta balayaka ani hakew bunya balayaka ko dugu ga jeni ka shishi ina fo buguri mugu ko ka dala ni baloy. Parce que ala te fouille la sauma ni nyaniti. Buba ambito kuma kona na ambi question ndo akono directement yakile jume malikiri kola nyoni ki daga se benni ko do ma komi be kiri kan déjà. O kiri de o be kiri kelen de o. Mali problème fenkiri muye. Mali on de mata kiri la. Wa mali kiri ani kritikelaw olu fene te kilin. Olu te kilin tugudi. Mali kritikelaw ye kiri glan. Ku yere kofo. Mais ma charia kofo. Bibe malien de kafo ebe karsa don pour que karsa le ka farne mais charia man fari yani kasran pour que nye siran hakenye siran tonyolinye ikado ko pour que mana bunya to abli kuna ni ma tonyoli ke na te sinyongoma mais pour que vous il faut courir la farien je d'instruction il faut courir la farien juge il faut courir la farien olu to gare bunya ka teme code de procédure ka ibe confine ke me la bobi kuga shara flafina procédure pénale kono ou code pénal kono wa kutado na bora sholi ni escroquerie la mais ko wa shara flafina ta fina mais ni kuga pour que tanto ko fina bo funya parce que shara glana critique la ou ire suturani sharia mo do ga mate suma mo te kala semewla mo te sika foi fuma anga do ko sene ko Sénégal be sika plainte do mo kama akara samni silimay sinon en fura dama Sénégal be wuli ka barakala ko nyata ni tanya de laje mais barakala ka okmana baraka dinga la gauche obi yere de bulu ni la gauche de be wuli ka plainte dum mais Sénégal ku constitué en partie civile ko sa ina nya do passer ndeni ngala u bora nyogona u bora président na u bora ministre la u bora politicien na
neninkɛlaw nanu munumunu sa u yɛrɛ taara se kiiritigɛlaw ma kiiritigɛlaw k'a bɛ ban bi Mali kiiritigɛlaw ye neni ban cogo min na Facebook kan walahi u tun bɛ se ka Mali sonyali fana ban ten c'est une question de volonté mais min f'i ɲɛna c'est une question de volonté i b'a bila i kunna u y'u cɛsiri cogo min na ka Facebook mɔmɔ ka neninkɛla bɛɛ ɲini ka bɔ u tun bɛ se ka Mali wari dunna bɛɛ minɛ ten k'a labɔ parce que fɛn minnu bɛ tunu Mali la mais jamana kɔnɔdenw ko k'u bɛ ka wari minɛla caman minɛ dɛ wari minɛla caman minɛ wari minɛla jɔn n'i ye Mali rapport ta k'a lajɛ i bɛ kasi et puis e bɛ ka ɲinɛ min kɔ ko ka wari minɛla minɛ e bolo ko wari dunna minɛli de ye justice ya o tɛ justice ye dɛ ka wari dunna bala kana wari de dun o de ye justice État ka subvention bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ comptable public fɛn fɛn bɛ yen a bɛɛ kan ka rapport bila ka taa section de compte la Cour suprême na k'a fɛsɛ k'a lajɛ n'i y'a ye k'a fɔ n bɛ présidence ta k'a d'i ma présidence ka kɛ 16 milliards sisan misali don ni 16 milliards de la présidence ma ɲina comptable public mun bɛ yen ale san wɛrɛ 16 milliards tɛ verser ya baara i ye 16 milliards dɔ in ka min ye nin m'o dantigɛli kɛ ka na n'o kɛra o ko nin tunna présidence la o bɛ kɛ wa bagatɔgɔlata min bɛ ka fɔ nin k'a ye nin kɛ a mɛnna n'a y'a sɔrɔ comptes bɛ fɛsɛfɛsɛ kɔ san o san a bɛ se ka san kɔnɔ a bɛ se ka wari dun wa donc d'une manière autre an kan ka réforme kɛ ni wari dunna ka se niveau dɔ ma ni pôle économique y'i saisi k'i ye wari dun o yɔrɔ in bɛɛ la kiiri bolofara min kan k'i kɔlɔsi fana i kana wari dun olu fana ka wele. mais bon kiiritigɛlaw yɛrɛ ko k'olu kun minɛlen n'u kama parce que ko n'olu ko k'u bɛ baara na sugu dɔ kɛ an b'a dɔn k'a fɔ ko kiiri bɛɛ bɛ relever jamana ɲɛmɔgɔ de la donc o b'a essayer k'u kan minɛ cogo sugu dɔ la u kana tɛmɛ limite dɔ kan. ok n bɛ fɛ ka min f'i ye o yɔrɔ la ni kiiritigɛla min y'o f'i ye a y'a da sago de f'i ye parce que on dit que le juge est inamovible kiiritigɛla ko jamana ɲɛmɔgɔ bɛ pouvoir mun kɔnɔ e fana b'o pouvoir de kɔnɔ bɛɛ fanga la il y a 3 pouvoirs pouvoir législatif pouvoir exécutif et pouvoir judiciaire mais ni mɔgɔ nana f'e ye kiiri bunakun kɔnɔ ko ale balila de ayi a y'a yɛrɛ ka nafa de lajɛ Mali juge dɔ ka bɔ dɔrɔn ala kama k'a fɔ ko ne de balila ninnu ye kumaw de ye ni régime falenna an bɛɛ bɛ falen régime nɔfɛ bɛɛ bɛ a yɛrɛ ka kɛta dogo n'o tɛ maa si tɛ se k'i jɔ ko ou bien an y'a mɛn kiiritigɛla dɔ da ko ne balila ne m'a mɛn dɛ wa a tɛ se ka kɛ fɛnɛ parce que président tɛ se ka kiiritigɛla bali a ka baara kɛli la mais ne bɛ min dɔn dɔrɔn u k'a lajɛ Mali bɛ yɔrɔ min na ko bi malidenw ka kiiriko kuma kɛra wɔyɔ ye yanni an ka fɔ an bɛ mɔgɔw minɛ k'u datugu k'u kumara a y'u ɲininka jogo min b'u la a sɔrɔla cogo di a ye mɔgɔw ɲininka nin gɛlɛya in bɛ yɔrɔ jumɛn adamaden ɲɛ b'a ka degun na adamaden ɲɛ b'a ka tɔɔrɔ la adamaden ɲɛ b'a ka a ka fili la n'a t'a dɔn e k'a f'a ye fɛn bɛɛ tɛ kasolataga ye a tɛ kaso kɛra mun ni pression ye n'ala y'an bɛɛ jajɔ kaso ɲɛ don min na kuma bɛ kɛ cogo di u bɛ marifa caana donc on dit que la liberté est un principe la prison c'est l'exception kiiritigɛlaw k'a dɔn procureur ka restitution k'u ni jamanadenw cɛ kalo saba o kalo saba. donc ka dɔ mandat de dépôt ko in na. non mandat de dépôt kɛra moyen de pression de don mais ne bɛ min f'i ɲɛna dɔrɔn kalo saba o kalo saba e n'i ka kiiri i n'i ka jamanadenw ka sigi i n'i ka commune mɔgɔw ka sigi a ka kuma commune kɔnɔ ko kan ne ko a tɛ mɔgɔ bali kasolataga ma wa an ka kɛ sisan procureur ka dugutigi commune dugutigi bɛɛ lasigi dugutigi 11 lasigi ka gendarmerie fara o kan ka polisi fara o kan ka dugudenw fara o kan ani jeunesse awa a kɛra cogo di mun de bɛ commune kɔnɔ karisa n'an bɛ taa an ka carte dilan polisi la anw bɛ nin de sara non ça c'est pas normal commissaire bɛ min a filɛ karisa an bɛ se ka tile 5 kɛ polisiw bolo garde à vue la non garde à vue ye tile 2 de ça c'est pas normal karisa an fana bɛ nin kɛ ainsi de suite ne ko procureur tɛ bɔ fɛn bɛɛ kalama mais n'i ka to ka procureur dɔn Mali la i t'o kaso la bɛ bɔtɔ don mais mɔgɔw bɛ siran procureur ɲɛ o la o mais e de kan k'a lajɛ ka mɔgɔw bali ka taa parce que i b'a dɔn ko procureur ale bɛ yen de est-ce que b'a kama pour l'intérêt de la société. pour que a ka se minɛli ma a ɲɛfɔ n ye ni n ye nin kɛ. a ɲɛfɔ n ye donc procureur foyi tɛ yen Mali procureur bɛɛ tulo bɛ ne la procureur foyi tɛ yen min ka kunnawolo ye mɔgɔ minɛba ye ayi e ka kunnawolo kan ka kɛ de ko dɔ bɔra jogo la parce que ale bɛ yen de pour maintenant le respect de l'ordre ale bɛ ordre de établi donc maintenant n'i ye ordre fɔ mɔgɔw ye mɔgɔ caman kana taa o de ye ka kunnawolo ye mais n'an ma jamana in jateminɛ dɔɔni an ka to ɲɔgɔn bolo an ka ɲɔgɔn bilasira an k'a dɔn an bɛ fa la an bɛ ba la
an k'a dɔn k'a fɔ ko an bɛ ka fɛn dɔw kɛ n'an m'an farati a bɛ kɛ degun ye ɲɔgɔn ma. Ko justice ka baara ka ɲi mais ko justice k'a dɔn k'a fɔ ko an ka jamana ye kunfin jamana de, an mɔgɔ kalanni man ca, u ka bɔ. Kunfin tɛ dɛ. U ka ɲɛfɔli ka ɲi. Fɛn dɔ b'an ka jamana kɔnɔ fo justice ka kalan o la kosɛbɛ. An b'a fɔ o ma ko parajurisme. Justice kan ka kalan o fɔlɔ de la. Ko jumɛn bɛ se ka ban ka sɔrɔ a ma taa fanga la ka sɔrɔ a ma kɛ datuguni. Dugu dɔw bɛ yen olu tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ bi, kɔɲɔ t'u ni ɲɔgɔn cɛ, furusiri t'u ni ɲɔgɔn cɛ depuis 1981. An taara mission na o duguw la. Ka taa o dugu bɛ Mali la yan, a filɛ Kulukoroba kɔfɛ depuis 1981. Olu tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ. Olu tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ. U tɛ furu ɲɔgɔn ma. U tɛ furu ɲɔgɔn ma, k'u bila ka ɲɔgɔn wele ko bɛ la siɲɛ kelen. C'est pour cela u b'a fɔ an ye sariya la ko le mauvais arrangement vaut mieux qu'une bonne justice. Mali kɔnɔ e baden a k'i ka wari suɲɛ n'i y'a wele fanga la suɲɛli in bɛ dɔgɔya convocation kɔrɔ. Yɔrɔ suɲɛli man ɲi. Mais i b'a ye k'a fɔ badenya barika bonya ni a bɛ dɔgɔya convocation kɔrɔ. I b'a kalama ko i mana fɔ k'a y'i suɲɛ cogo ko o n'a ta o ta. E baden don. Donc Mali kiiritigɛlaw kan ka nin de dɔn fɔlɔ k'a dɔn ko maliyɛnya bɛ barajuru dɔ de kan n'o ye ɲɔgɔn minɛ. Ne ye karisa bila ka taa kaso la o tɛ koyi. Karisa ni karisa ka hadamadenya kɛra cogo di? Donc an k'o lajɛ n'an bɔr'o la i ye Buwa Fane ni i ye Ben le cerveau ni fɛn ta mun fɔ nin n bɛ na o yɔrɔ la. Ne bolo bi Mali nɔminɛlikɛlaw n'o ye procureur ye les poursuivants u bɛ se k'u yɛrɛ autosaisir n'u ye kojugu ye. Ça fait il n'est pas dit k'a fɔ ko karisa ko kojugu kɛra n na ou bien nana n dama kasi i bɛ se k'i yɛrɛ autosaisir. Du moment que dɔw yɛrɛ minɛlen don k'a bila kaso la k'a ye tanama kuma fɔ. Tel que Omar Marko. K'a ye propos injurieux fɔ. Mais maintenant ni bɛn bɔra k'a fɔ ko danganiya b'a bolo a ye kuma min fɔ scène kan n'o o kɛra ko ye ko min n'a ye kulu fila in tɔrɔ o tɛ yafa ko ye o ye daluya ko de. Yafa ye min ye i b'o dɔn n donn'i gasi la. Donc e fɛ yafa ɲini nafa foyi t'a la. A ma don gasi la koyi. A ko daluya de b'a bolo. Ka don gasi la tɛ dɔwɛrɛ o. An bɛ sigi la i ka fɛn cira ne bolo. Ou bien ne an sera ɲɔgɔn ma tamponnement na. Vraiment an bɛ yafa ɲini ɲɔgɔn fɛ mais hadamaden ka micro minɛ ka bɔ ko karisa ko danganiya bɛ n bolo k'i bɛ mɔgɔ faga kɔ i bɛ nin kɔfɛ i bɛ tiɲɛni kɔfɛ e dun ye yen ka den de et pour le c'est nafa ni teriwa dɛ pour le dogona den halala de don ni nin kuma fɔra i kan ka ɲugun so i kan ka ɲugun i yɛrɛ la yafa ye tiɲɛ ye ne ko yafa bɛ se ka kɛ cogo di ni tiɲɛ ni nkalon ma dɔn est ce que e kuma min fɔ nin est ce que kodɔn dɔrɔn don wa k'a fɔ ko danganiya bɛ n bolo ko tiɲɛni mun kɛra ko nin karisa b'a kɔfɛ ne ko n'o ma dɔn su somɔgɔw bɛ kɛ cogo di hali ni yafa kɛra olu bɛ se ka e la o a fɔra parrainage ma o de y'a kɛ n'i ye ko in ta k'a lajɛ parrainage k'ale tɛ yafa yafa ko tɛ o c'est une action publique qui est déclenchée wa i ka bila i kun na n bɛ kuma dɔ f'i ɲɛna bi maliyɛnw k'o lamɛn retrait de plainte tɛ action publique e tɛ dɛ ni tanama ko ni ɲangima ko nana yafa t'o ban dɛ n'a fɔra ko suɲɛli man ɲi ni fɛn tɛ o k'a yafara suɲɛli man ɲi min na dɛ n'o fɔra i ka n'o kɛ dɛ jamanadenw tɔgɔ la i bɛ ɲangi donc retrait de plainte a tɛ procédure jɔ a t'a jɔ bi a t'a jɔ sini wa nin ye sababu de bɛɛ k'i ɲɛ tourner k'a da kiri kan parce que depuis an ye kiriko kuma in daminɛ minnu k'o tɛ transition ko la olu de kelen bɛ bi welebagaw ye nin bɛna k'a siɲɛ fɔlɔ ye justice ka i yɛrɛ kofɔ o kumana fangatigi yɛrɛ fɛnɛ kan parce que a fɔra ko justice de ye fɛn ye k'a foyi tɛ se k'a lajɔ n'i jɔra a ɲɛma ale b'i kari ka tɛmɛ i b'i jɔ a kɛrɛfɛ de donc bi ne ninnu ye plainte don an y'a ye k'a fɔ plainte ne tɛ mɔgɔ la Mali kɔnɔ bi maliyɛnw bɛ siga ka siran mɔgɔ min ɲɛ k'i ma minɛ vraiment bravo à la justice mais nin de b'an ka bravo tɔ dafa dɛ ni hali ni yafa kɛmɛ kɛra olu kan ka continuer ni u yɛrɛ ka parce que on suppose que la justice est animée par des hommes d'honneur o du t'o la o ye logique de mɔgɔ danbetigiw de don mɔgɔ minnu don olu de bɛ ban fɛn na olu b'u kɔ don hɛrɛ ni fɛn bɛɛ la ka kiiri ɲuman di donc karisa n yafara ok yafara mais kuma min fɔra kuma min don a ka jugu an b'a tiɲɛ n'a nkalon dɔn n'a sɔrɔ kasɔrɔta kan ka k'a la an bɛ se ka yafa o ma mais a tiɲɛ ka dɔn quoi parce que i b'a dɔn ko justice kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko a ye karisa bila ka taa kaso la o tɛ koyi justice kɔrɔ ko ka tiɲɛ bɔ dogo la k'a dɔn donc hali ni ninnu bɛɛ ko k'u yafara plaignant k'u yafara a tiɲɛ kan k'a dɔn a bon a ɲangili bɛ bɛn nin ma mais an yafara ne fɛ o de solution ye
D'accord, bubu an ye faamuyali sɔrɔ o la. Bubu assise minnu bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ sisan walasa ko ka jamana kɔnɔ denw bɛ hakilina dɔn dugu yɛrɛ bɛ se ka kɛ kura ye cogoya min na, e hakili ye jumɛn ye? Est ce que assise nafa bɛ jamana kan wa? Ne yɛrɛ bɛ fɛ ni assise yɛrɛ banna ko assise dossier dɔ ta pôle économique la. C'est-à-dire Que mɔgɔ bɛ yen ko assise gouvernement yɛrɛ ka taa juger pôle économique la assise ko in. a ɲɛfɔ. Cogo di? E ko sigikafɔ. Nka jamana yɛrɛ dɛsɛ ka taa sigikafɔ la yɔrɔ min na a bɛ taa commune 200 la. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la an yɛrɛ bɛ yen bi bi in na maa minnu b'an ka gouvernement kɔnɔ kɛlɛban tɔgɔ la bɛn ni kelenya tɔgɔ la n'o ye mouvement armé ye n'o ye les mouvements signataires de l'accord olu yɛrɛ ka maaw ka tila ka taa u bɛ ka sara jamana bolo ka taa assise bali ka kɛ gouvernement bɔra ka communiqué kelen k'a la fɔlɔ. O kɛra. Assise ma se ka kɛ Kidali. Assise ma kɛ Menaka. O tuma na mun ye assise bali ka kɛ Menaka u bɛ min? U bɛ CNT kɔnɔ u bɛ gouvernement kɔnɔ. Est ce que bi jamana marabaaw man ka bɔ bi ka dantigɛli kan anw ye nin na wa? Han? E de ko sigikafɔ ye damu ye. Ne bolo o sigikafɔ kɛnɛ kan ni malien fɛn fɛn tana ta k'o sigikafɔ tiɲɛ n'o bɛ gouvernement kɔnɔ a y'o kan ka bɔ gouvernement kɔnɔ ni gouvernement man kan. Il n'est pas dit k'i m'a kɛ dɛ n'i ka kulu y'a kɛ i b'a condamner i bɛ kulu mun kɔnɔ n'o y'a kɛ parce que e bɛ gouvernement kɔnɔ bɛn ni kelenya de kama. Assise hakilina ma bɔ ministre kelen na a bɔra conseil des ministres de la a bɔra président de la. Donc c'est une volonté du gouvernement. Donc si maintenant sa mise en application ni mɔgɔ y'a empêché i ye jamanaden bɛɛ ka sigili de empêché parce que c'est pas que Menaka kun bɛ se ka sigili dɔ kɛ min bɛ se ka kɛ fura ye Menaka basigi ma i y'o bali wa i m'o bali. Kidali bɛ gɛlɛya mun kɔnɔ bi Kidalikaw bɔra kɔsa in na o don. Donc ma bɔ hali ka ɲɛfɔli kan ye ko min assise kɔnɔ. O de y'a to ne ko n ko politiquement gouvernement ye échoué len don. Attention échouera politiquement. Ni stable politique kɔrɔ tɛ ko kalafili ni fɛn o tɛ politique dɛ. Politique ye les affaires la conduite des affaires courantes ka basigiw ni lakanaw ni sabu politique hakina fɛrɛ minnu kan ka kɛ ka na ni min ko ɲumanw ye quoi. Vraiment transition échouera. Parce que ne tɛ se ka da la Assimi bɛ discours minnu fɔ discours ba minnu fɔ Sogɛli bɛ discours ba minnu fɔ ko mɔgɔ ka sɔrɔ ka anw bali ou bien ko dɔ ka kɛ min n'an m'a faamuya o de ye jamanaden bonya ye o si jamanaden bonya tɛ dɔwɛrɛ ko a ma min faamuya k'o f'a ye e min bolo bɛ mara la. Donc moi je pense que minnu bɛ k'a kɛ n'u bɛ CNT la n'u bɛ gouvernement na gouvernement ka réagir i tɛ se ka maliden ka impôt ni taxe minɛ k'a fara ɲɔgɔn kan ka t'o di mɔgɔ ma min bɛ Mali lase degun ma an tɛ se k'o faamu. Voilà. Ok, assise a nafa bɛ jamana ko bɛ a nafa tɛ jamana kan. Assise a nafa kelen assise nafa kelen a tɛ jamana kan mun na minnu ni minnu bɛ ka sigi hali n'i ye san 10 d'u ma o bɛ sigi kɛ foyi t'u ni ɲɔgɔn cɛ minnu bɛ ka taa sigi a kuma gɛlɛya foyi t'u kan mais minnu bɛ ka taa sigi a kuma u bɛ ka taa kuma dugu minnu tɔgɔ la dugu m'o dugu mɔgɔ minnu kan olu sigilen tɛ yen olu bɛɛ bɔra. Mais bubu dun ko jamana fɛn kura bɛɛ bɛna taa ni assise nafa tɛ jamana kan o kɔrɔ k'an ma kala fɔlɔ dɛ. Bon o de ye k'a f'i ye assise bɛ se ka na ni lakana ye wa a tɛ se ka na ni lakana ye minnu malien mun déplacé len don ça fait mɔgɔ bahu de déplacé len don malien mun mɔgɔ bɛ ka proposition caman kɛ. Non e bɛ proposition kɛ kɔngɔbatɔ place la cogo di kɔngɔbatɔ in i b'ale de wele ka na assise nafa kelen min bɛ assise la o ye ni kɛlɛ ba sigira mɔgɔw seginna ka n'u place la a karisa mun de y'aw sɔrɔ an ka dugu la jitanya de tun bɛ yen ɲɛtabaliya de tun bɛ yen développement problème de bɛ yen o de y'anw bila ka tugu ninnu kɔ o bɛ taa an ka dugu la ni ne kɔni gɛlɛya bɛ an ka dugu la anw ni finitigiw de ma se ka ɲɔgɔn faamuya o de y'anw bila ka jamana yɛrɛ abandonner ka nin kɛ ou bien an ka dugu la an n'an mana weleli kɛ kuma bɛɛ nin tɛ na ou bien tiɲɛ yɛrɛ la fɛn min ye kalanko ye o ka dɔn donc kalan yɛrɛ nin fili in de b'a la nin taabolo de bɛ kalan na vraiment an man de faamuya dugu yɛrɛ sigicogo la n'an sera ka nin de yɛlɛma an ka dugu in bɛ taa ɲɛ o de bɛ taa ɲɔgɔn kan ka na cercle la k'o bɔ cercle la ka na région na n'o nana région na jamana b'a ka politique nationale élaborer n'o de o ye ni bɛɛ nana mais hadamaden min t'a nɔ la o ne ko o bɛ se ka mun de fɔ a bolokun na fɔlɔ n'ale ma segin ka na mɔgɔ min fa sara a ba sara a ka dugu cira balo t'a bolo bigan t'a bolo foyi t'a bolo. mais assise in dun bɛ ka kɛ dugumisɛnnin caman na o donc e bɛ fɛ k'a fɔ ko o dugu degunbatɔw si da tɛ kuma la wa. non o dugu degunbatɔw si da tɛ kuma la sinon o dugumɔgɔw de kun kan ka jamana yɛrɛ o kun kan ka fɔ de n'an ka mɔgɔw ma segin ka na an ta assise la fɔlɔ donc ni non n bɛ ka min ɲɛf'i ye assise
a tɛ wolo foyi la assise yɛrɛ fɔlɔfɔlɔ kun ye fɛn kelen de jamana tɛ yɔrɔ min ani ɲɛmɔgɔ ka sigi hali n'a tun bɛ ka assise partielle ça fait quoi an ka taa Kidali ani Kidalikaw ka sigi tiɲɛ yɛrɛ la État ye mun de kɛ an ye mun de k'aw la a ye nin de k'anw na aw ɲinɛna anw kɔ nin t'anw fɛ nin t'anw fɛ tiɲɛ yɛrɛ la nin de kun kɛra ka kɛ an ma nin kɛ o tuma an kan ka nin de kɛ priorité bɛ di nin ma n'an y'o kɛ sisan an kana assise Mali fan wɛrɛ tɛ dɛ dekun marifa bɛ yɔrɔ mun na minnu yɛrɛ hakilina wɛrɛ b'u la ko jamana t'u fɛ ko jamana ɲinɛn'u kɔ i n'olu ka sigi a ka kuma ba donc o kuma se même parce que an ye assise min kɛ sisan assise locale de don ce n'est pas national parce que assise ma commune minnu kɔnɔ o kuma commune olu tɛ jamana dɔ ya commune minnu denw ma se ka sigi lakanabaliya ma minnu ma se ka kɛ ko wɛrɛ ma n'u ko commune an man ka olu jate wa ou bien donc n'a fɔra ko assise jamana kun n'a kun de don mais nin yɛrɛ d'abord min yɛrɛ kɛra fana o ye k'a jira jamana marabaaw la tiɲɛ yɛrɛ la hali bi a y'aw cɛsiri jamana basigi la assise tɛ parce que n'assise kun ka ɲi ninnu kun kan kana sigi fɔ la parce que dans un premier temps u bɛ gouvernement kɔnɔ u bɛ sara jamana papiers b'u bolo u da bɛ jamana jɔlibɔ kuma la tɔɔrɔ min bɛ jamana kan gouvernement de bɛ jɛ ka hakilina ta donc n'o assise kan ka taa yɔrɔ min fana la ne bolo e bɛ dugudenw de tɔgɔ la n'a sɔrɔ e b'olu tɔgɔ la e kan ka to olu k'u sigi u ka kuma donc nin ye k'a fɔ assise tɛ kɛ solution ye parce que gɛlɛya bɛ yen hali bi wa n'aw sigira ka nin recommandation bɛɛ sɛbɛn a b'a la waleya cogo di ni sɔn tɛ yen fo hadamadenw ka sɔn ɲɔgɔn ye jamana mara ka segin jamana ka taabolo ka segin jamana ka fanga ka segin ni jamana ka fanga ma segin furuba baaraw tɛ se ka waleya Bubu an ye faamuyali sɔrɔ o la Bubu e yɛrɛ fɛ Mali religieux da bɛ Mali politique ko la kosɛbɛ n'an y'a ye kosɛbɛ an b'a ye dɔ bɛ wuli Imam Dicko dɔ bɛ wuli ɲɔrɔn Serifuka y'a fɔ tan e yɛrɛ fɛ en tant que kunnafonidila religieux ka place ye jumɛn ye jamana yɛrɛ taaɲɛko la bon i bɛ ka min fɔ nin ko religieux mɔgɔ saba dɔrɔn tɛ se ka religion an ka leader religieux mɔgɔ saba dɔrɔn tɛ se ka religion représenter an ka leader religieux m'a fɔ ma mɔgɔ saba dɔrɔn tɛ se ka religion représenter jamana mara jamatigi ye jamakulu damadɔ de laada jamakulu diinɛ jamakulu ani fanga ɲini jama ani mara jamakulu maintenant o jamakulu saba ni dɔ tigɛra dɔ la dɔ bɛ fara dɔ kan misali ye mun ye fanga ni fanga mara jamakulu tigɛɲɔgɔnna donna olu ni ɲɔgɔn cɛ politiciens tamasiyɛn kɛra nkalontigɛ ye o kɛra jamana marakojugu ye o kɛra sonyɛli ye n'i yɛrɛ k'i ye politicien ye dɔ bɛ kulonkɛ k'i fɛ jɔnkɔrɔ f'i ye nson ye o y'a kulonkɛlama ye ani ɲɔgɔn cɛ mais sɛbɛ yɛrɛ la n'i ye sonyɛlikɛlaw ta k'a lajɛ maa minnu bɛ ɲangi maa minnu bɛ fɔ k'u ye jamana tɔɲɔ politicien de ka ca la jamana dun mara b'ale de bolo maintenant jamanadenw tigɛli min kɛra o politiciens na ni kulu b'u bolo n'u kan ka jamana fara ɲɔgɔn kan n'olu dɛsɛra olu y'a ye k'a fɔ tiɲɛ la ne bɔra kunu yɔrɔ min na ne ye nkalon tigɛ olu ye ne kan ka mun de kɛ donc o de ye kɛ o politiciens ɲɛsin karamɔgɔw ma bon mɔgɔ min tugudi ko ala kama mɔgɔ min i suit n'aw jara ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadur rasulullah n'a y'a dɔn k'a fɔ ko ala kuranɛ de y'aw jɛ i ka jama in sɛgɛn ma dɛ maintenant o jama bahu fana dalen don karamɔgɔkɛ la karamɔgɔkɛ fana man'i bolo jɔ fɛn min na k'o ka ɲi olu bɛ da o la parce que kira rasulu b'a fɔ an ye k'an ka ɲɛmɔgɔw mana min fɔ an ye k'an ka da o la ni danaya tɛ foyi la diinɛ a man donc o danaya kalifalen don maa minnu na olu de b'u bolo jɔ mɔgɔ dɔ la ala ka kuranɛ kama maintenant ni fili kɛra olu mun kan ka bila jamanadenw ɲɛ ka taa fili kuma fɔ olu b'a fɔ k'o ye ko fili kɛra an ka taa an ɲɛjɔ an bolo jɔ mɔgɔ wɛrɛ la mais olu ma fili dɛ olu mun y'u bolo jɔ olu ma fili min ye tiɲɛni kɛ o de fili la mais u ni politiciens bɛnna ko min kan n'u ye silamɛw la taw fɛ o ma fɔ o de y'a to Mali débat filɛ n'i y'an tɛ solution sɔrɔ parce que an bɛ débat kɛ ka tiɲɛ de to yen k'an banba nkalon kan parce que min kan ka fɔ min ye n'o ma foyi i bɛ taa dɔ de gurumi ta o mana wuli ko alimami ko karamɔgɔ tiɲɛ tɛ alimami tɛ karamɔgɔ tɛ mɔgɔ damadɔ de don alimami tɛ karamɔgɔ tɛ mɔgɔ 2013 an ye misiri kɔnɔnaw ye Haut Conseil mun bɛ yen k'a fɔ ko vraiment c'est une entité qui doit moraliser l'État n'a kan ka fɛnw basigi ka État dɛmɛ baara caman na à son article 11 ou bien sinon 9 n'a man k'a da don o kumana fanga ɲini baaraw ni fɛn caman na an y'a ye misiriw kɔnɔ ɲɛmaw n'o ye ladiriw ye u ye o kumana yamaruya di u kɔmɔgɔw ma k'a fɔ k'u bɛ se k'u bolo jɔ mɔgɔ dɔ la o kɛra ka mɔgɔ min to o ɲɛmɔgɔya la o président la hali sini o ma deli ka ɲininka o yɛrɛ bɔra k'a fɔ ko misiri kɛra QG misiri kɛra QG e y'o kɛ diinɛ ba in kama mɔgɔ dɔ ka hɛrɛ kama ani i yɛrɛ ka hɛrɛ kama bi silamɛya niyɔrɔ kɛra la mun ye hali sini silamɛw ma se k'o jalaki ta ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ
mais an b'a la ko silamɛw de silamɛw tɛ dɛ silamɛ da bɛ don ko bɛɛ la nka silamɛ tɛ a ka diinɛ alikuranɛ kanubaw de ta k'u don ko la min tɛ alikuranɛ baara ye donc silamɛ ɲɛmɔgɔw ma fɛn kɛ mɔgɔ damadɔ de don a ye fɛnw bɔ ɲɔgɔn na a k'a ɲɛfɔ minnu da b'a la u dɔnnen don minnu ye minisiriw di u dɔnnen don minnu ye premier ministre di u dɔnnen don minnu bɛ yen ni jamana mara dɔ bɛ yen n'a parce que hali an bɛ ka kuma corruption min kan corruption bɛ yen fo forme 4 forme fɔlɔ ye mun ye ka fɛn di ka fɛn sɔrɔ ni min man kan forme filanan ye mun ye ka fɛn dɔ bɔ k'i bila yɔrɔ la min nafa bɛ se o kumana min y'i bila ma o yɛrɛ ma sabanan ye mun ye maa min bɛ ani min man kan k'o d'a ma o kumana aw yɛrɛ ka nafa kama naaninan ye mun ye bonya ni daraja ni bonya ni yanga min bɛ maa min kan k'o bonya ka fɛn dɔ sɔrɔ ka sɔrɔ o kumana i n'a man kan est-ce que bi in na dɔnnibaa mana taa minisiri di a nafa jumɛn bɛ diinɛ kan mɔgɔ min tɛna taa baara kɛ ni sariya ye a tɛna taa baara kɛ ni silamɛya taabolo ye a bɛ taa baara kɛ ni foroba hakɛ wɛrɛ de min yɛrɛ bɛ se ka kɛ tana ye jamana ma donc aujourd'hui ni i yer'o la i k'a bila i kunna i ye diinɛmɔgɔ de mais k'a fɔ ko diinɛ ɲɛmaa k'olu ye nin kɛ non ça n'engage pas l'islam silamɛya ka sanu o ma quoi mɔgɔ damadɔw de don an k'a fɔ n'o tɛ n'an ye nin kɛ silamɛya yɛrɛ ɲugun bɛ mɔgɔ parce que mɔgɔ minnu bɛ ka bila ka tɔɲɔli kɛ olu ka tɔɲɔli mana kɛ dɔrɔn u b'u ka karamɔgɔw de karamɔgɔ ko a ye t'u karisa kɔ olu bɛ tɔɲɔliw de donc a bɛ kɛ sababu ye ka diinɛ yɛrɛ nɛgɛ b'u la. i m'a ye polémique ba de bɛ dugu kɔnɔ bi mɔgɔ bɛ k'a fɔ ko mɔgɔ tɛ ɲɔnɔ sirifukɛ la mais parce que k'a ye IBK di a ye Aya di a kɛlen de k'i bolo ɲɛsin Asimi fɛnɛ ma bi donc kuma bɛ ka caya samali bɛ ka caya quoi donc finalement a ma ɲi jamana kɔnɔdenw yɛrɛ ma parce que an b'a ye n'olu ye jamatigiw ye ni jama yɛrɛ gansan bilala ɲɔgɔn na fɔlɔ est ce que sumaya bɛ kɛ jamana kɔnɔ o la. o ye k'a f'i ɲɛna a bɛ ka taa baga ko Wagner dɔw b'a la k'a fɔ ko France ko Russie Mali problème ba yɛrɛ mɔgɔ min bɛ se ka Mali kɛlɛ ban bi ni kuma t'a la a jari a ma ji o ye ni mɔgɔ saba ye mais mun o tɛ fara ɲɔgɔn kan mais min f'i ɲɛna silamɛya ka sanu koyi ni aw man di n'aw ka di fana aw ka di foyi tɛ dogo fo ala ka masaya a bɛ walan min jɔ aw la ɲɛ b'o la mais walan kɔ aw t'o de dɔn n'o tɛ diɲɛlatigɛ la min fɔra an ye an b'o dɔn nin bɛnbaliya de bɛ an ka mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ mais k'u b'o de dogo jagoya e bɛ ka fɛn fɛn fɔ nin o ka jan Faransi Irisi Faransi ka taa Faransi kana taa MINUSMA ye nin kɛ ne ni mɔgɔ ba saba sigira don o don ka kuma Mali problème na Mali problème bɛɛ ban don o don n'i ye Cherif de Ɲɔnɔ sigilen Hayidara b'a kɛrɛfɛ Mamu Dugo b'a kɛrɛfɛ ka Alakira mantɔn bɛɛ wele ka jamanaden bɛɛ wele bonya ma n'i m'a to Cherifu ta la i b'a to Mamu Dugo ta la n'i m'a to Mamu Dugo ta la i b'a to Hayidara ta la Ala ma mɔgɔ dan jamana in kɔnɔ min ka bonya tɛ nin saba kan ka Jean Zerbo far'o kan ka kɛ 4 ye olu k'a fɔ bi il est temps que Mali ka a yɛrɛ yira MINUSMA ko nin fɛnko la yɔrɔ a ko a t'a ye mɔgɔw bila ka taa voter président ye mais mun na MINUSMA ko la a t'a da don la mun na a bɛ tɛ jamana ka basigi a tɛ jamana ka hɛrɛ ko tɛ wa jamana tɔɲɔba jamana tɔɔrɔba ni jamanadenw y'u bolo jɔ o la aw mana jɛ ka jamanadenw dɛmɛ o la walahi fanga bɛ siran o de ɲɛ mais don o don tubabuw bɛ ka médaille di nin saba ma mais malidenw bɛ tɔɔrɔ la wa Mali problème ne ninnu mɔgɔ damadɔ 4 ɲɔgɔnna sɔnna k'u sigi mɔgɔ tɛ bɔ ka boulevard fa bilen. Ayiwa kuma datugula bubu an bɛ an y'a ɲini semaine kɔnɔna na Sumeli Bobe n'ale minɛlen don an ka fanga bolo k'a ka état de santé kosɛbɛ en plus ko transition sɔrɔ a kɛ kɔfɛ fanga la bɛ se ka dɔgɔtɔrɔso ɲɛnama jɔ yan walasa ale yɛrɛ bɛ se ka furakɛ cogoya min na hakilina ye jumɛn ye ko in na. Bon mɔgɔ si tɛ yen an filɛbagaw la mun bɛ se k'a fɔ ko Sumeli ye nin de dun o tɛ yen ou bien a minɛla nin wari hakɛ de kama o tɛ yen c'est une question de procédure Sumeli nɔ minɛlen de don k'a fɔ fana ko transition de y'i ban ko Sumeli tɛ bɔ o tɛ transition tɛ justice Sumeli welela a bɛ fanga ka bolo a bɛ sariya ka bolo de kan o sariya kelen ko hali maa min ɲangilen don ko hakɛ dɔ b'i bolo ɲɛnamaya hakɛ b'i bolo kɛnɛya hakɛ b'i bolo wa ka tila k'i ka hakɛ wɛrɛ fana ɲini ko hakɛ fana b'i bolo o jamana o sariya kelen a b'o de ka bolo kan donc bi Sumeli bɛ yɔrɔ min na Sumeli man kɛnɛ an bɛ se k'a fɔ disi dusukun Sumeli de la ka opération kɛ san 2009 opération kɛra a kɛra opéré la san 2009 an b'a ye a ma mɛn a denkɛ fɔlɔ fana sara donc kɔsa in na sɔgɔsɔgɔ dɔ y'a minɛ sɔgɔsɔgɔ in kɛra sababu ye mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko poumon in ji ta sɔgɔsɔgɔ in juguyara kosɛbɛ donc an t'a dɔn
ni kɛr nin touchera tugun donc a bɛ yɔrɔ min na Soumbédioune yɛrɛ en 2 mois il a perdu 15 kilos bana in bɛ ka galaka de minɛ k'a ta a bɛ ka galaka de ɲimi ka ta donc ni a bɛ ne ma a tɛ transition bolo dɛ a bɛ sariya tigilamɔgɔ minnu bolo n'a y'a sɔrɔ banatɔ ka bɔ ka taa furakɛ n'o ye sariya ye an b'a ɲini u k'a ka sariya d'a ma u k'a bila ka sariya kɔnɔ parce que sabula i y'a minɛ jamanaden dɔw ka hakɛ de kama nka e bɛ fɛ a ka lajɛya n'a ala ye ko s'a ma n'a ma se ka lajɛya est-ce que aw bɛ ɲugun tɛ to aw yɛrɛ la wa est-ce que hakɛ in bɛɛ bɛ se ka lajɛya wa mais n'i y'a bila a ka taa furakɛ ka tila ka na ka a kiri k'a ko lajɛya est-ce que o man ɲi aw bɛɛ ma wa parce que bi na n'i ye Soumbédioune ka moralité ta k'a lajɛ mɔgɔ bɛ se k'a fɔ maa min don i bɛ se ka da la i bɛ da la cogo di a wulila sariya la a taara a ma boli a ma dugu bila a ma taa yɔrɔ la donc i bɛ se k'a fɔ k'a ka daluya b'a bolo mais n'a nɔ minɛ la komi n'i nɔ minɛ la jamana de kan k'i kiri ni kiri sumayara o daluya bɛ i minɛbagaw de bolo minnu y'i minɛ olu de b'a dɔn n mago bɛ nin na ka kiri kɛ vraiment o b'olu de bolo mais yan'o cɛ n'ala ye degun s'a tigi ma o fana y'a ka hakɛ ye a ka taa o lajɛ voilà. An ye kuma faamuya Mali kunnafoni jabaranin layɛbagaw ne b'a dɔn aw bɛɛ ye kunnafoniya ɲuman sɔrɔ bi Bubu Mabel de tun b'an bolo plutôt Bugulanin tɛ bɛn Fili y'an sɔrɔ kuma kɔnɔna la Bubu Mabel de tun b'an bolo bi ne b'a dɔn ale y'i da don kuma caman la ka ɲɛfɔli k'aw ye walasa aw bɛ se ka faamuyali kɛ cogoya min na aw tun bɛ min kalama n'aw tɛ min kalama a ye walawalali kɛ ko caman kan sisan an bɛ kuma da d'a ma k'a ka kumakan di laban di jama ma yan'an ka émission kun cɛ Bubu kuma b'i bolo. Bon n bɛ Mali kunnafoni filɛbaga bɛɛ fo k'an profiter ka micro la k'a fɔ ko Faransi bɛ k'an ka tunkarankew gɛn ka na o daminɛla a bɛ tile damadɔ bɔ a y'u gɛnni daminɛ dɔw yɛrɛ nana ne yɛrɛ kan ka taa olu ka kunnafoniya lahalayaw ta nka min bɛ k'an tɔɔrɔ Faransi ye kunfɔlɔ 2 min bila ka na olu ka test ma kɛ Covid ko la alors que coronavirus mun filɛ nin ye a ye taabolo kura wɛrɛ ta tugun n'o ye variant Omicron ye donc n'i y'o lajɛ i b'a ye k'a fɔ ale ka dugu bɛɛ minɛ ɲɔgɔnnin kelen ko don e tɛ se ka mɔgɔw labɔ i fɛ ala natɔ a ka hakɛ ye test min ye walasa bana in kana propager o baaraw ma kɛ donc o tigilamɔgɔw jamana marabagaw k'a dɔn Mali kunnafoni fɛnɛ a ka nin fara a ka kunnafoni kan a k'a ko tiɲɛ ɲini parce que an tɛ Faransi fɛ Faransi fɛnɛ bɛ k'a yira k'a fɔ nafa b'ale la m'a dɔn n'i y'a faamuya nafa dun b'a la mɔgɔ si ma ko nafa t'a la parce que n'i y'an ka tunkarankew ta k'a lajɛ an ye mɔgɔ miliyɔn wɔɔrɔ kɔfɛ o mɔgɔ miliyɔn wɔɔrɔ la maliyɛn bɛ Faransi à peu près d'1 million mɔgɔ miliyɔn 1 ɲɔgɔn na an ka tunkarankew bɛ miliyari 600 500 de la don o miliyari 600 500 la n'i y'a ta k'a lajɛ 100 100 45 ɲɔgɔnna bɛ bɔ Faransi ka don jamana kɔnɔ donc an n'u ɲɔgɔn cɛ sɔrɔ sira fɛ nafa bɛ yen donc ni fɛn bɛ ka kɛ ka kɛɲɛ ni bingali wale dɔ ye an ka tunkarankew la n'a sɔrɔ kuma in n'a sahalen don jamana marabagaw ka bɔ u k'u da don a la ambassadeur min bɛ yen a k'a lajɛ hali bi a k'a sen don a la k'a ko ɲɛɲini mɔgɔ kunfɔlɔ 2 kɔni bilala ka na an kɔni olu tun ye mɔgɔ joli ye o juste bon ko u taara mobile jɔ foyer da la a tigi y'a fɔ an ye cogo min donc u kɛlen ka mobile jɔ foyer da la u ma don foyer kɔnɔ dɛ u b'a kɛ n'i bɛ ka na u b'i paron k'i la don m'a faamu n'u y'i paron k'i la don u bɛ taa n'i y'u ka kan dɔ kɔnɔna la donc ni malien papier b'i bolo i ka nali bɛ toliya ni malien papier b'i bolo ça fait o kɔrɔ sisan ka vengeance personnelle ne y'a bɛ fɛn caman fɔ parce que diaspora bɛ nafa min na don Faransi b'a dɔn u b'a dɔn surtout diaspora malien yɛrɛ ko man di Faransi ka fɔ parce que i b'an ka marakaw ni an ka tunkarankew ni an ka kaso cɛbaw de u mɔgɔ 5 bɛ si so kelen kɔnɔ ka sɔrɔ étage b'u bolo Mali la yan u bɛ fɛn bɛɛ kɛ jamana in de sabu u bɛ fɛn fɛn sɔrɔ kɔfɛ u b'a bɛɛ don jamana in de la u bɛ dubaw ta u bɛ musow furu u bɛ balimaw ni sinjiw i bɛ taa sɔrɔ hali an baw ka furudimi furaw olu de b'a ci ka na Mali yɛrɛ baaraw tiɲɛna cogo min na sisan duba bɛ kalifalen don kɔfɛmɔgɔw ninnu de la donc Faransi k'a lajɛ hali n'a sɔrɔ an kan t'a fɛ a k'a essayer an k'a essayer an bɛ bɛn fɔ la quoi ani Russie bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a k'a lajɛ a ka nin ko ninnu dabila a ka vengeance personnelle bɔ a la mais est-ce que nin bɛɛ tɛ moyen de pression de walasa an ka segin an kuma bien sûr que oui parce que a b'a dɔn k'a fɔ fanga bɛ diaspora la n'a ye nin kɛ surtout a kelen bɛ ka Mali sɛgɛn kosɛbɛ carte ɲinina ko la donc an carte ɲinina vraiment gɛlɛyaba caman b'a la ka sababuya kɛ a tɛ bɔ an yɛrɛ fɛ yan a sɔrɔli ma nɔgɔn bon a b'i profiter o de fɛ minnu ka papier yɛrɛ
bana carte de séjour ko ni fin nunu nulu yelman ko be donc ani be do re be san do be min dala kana ko le be 2014 2016 donc ni kɔni politique de walasa ko su ka kɛ camancɛ fanga in kan voilà donc an ka dɔn ko faransi ka stratégie ka bon Mali kunnafoni jabala layɛbagaw ni ne kun ye bi émission bɛɛ ka kuma kɛnɛ kɔnɔna ye donc an bɛ tɛ sɛgɛn ka kuma in fɔli la an b'a fɔ toujours an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka kɛ kuluba kelen an bɛɛ ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ walasa jamana in bɛ se ka jɔ cogoya min na n'an jɛra ka kan kelen fɔ ni jamana in bɛ se ka bɔ nɔgɔ la donc an b'a fɔ k'an bɛɛ émission kɛnɛ wɛrɛ kan